labɛn. Allo, allo, allo. D'accord. An bɛ taa joona. O bɛɛ ni wula. Komi an tun ye ci bila bureau de ma. Donc ci bilara bureau minnu bɛ coordination minnu bɛ Bamako ani Kati. On été surpris, coordinateur kelen tɛ, nka bureau kɔnɔnaw caman ye appel répondu ani mouvement de soutien à Ras Dial, les Sentinelles, ni an jɛɲɔgɔn ni an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, katakatantigiw, ils sont 35 000. Komi jɛ fana y'o ye, sinon an ma an tilen u ma directement an ko CDR dɔrɔn, nka hɔrɔnya la, i ni mɔgɔ mɔgɔ jɛra, n'i y'a dɛmɛ n'a tigi ye ko i kun kan, u sera commerçant bɛ yan. An tun ye a ɲini ka kɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ discrètement, nka komi jama cayara, on a été obligé ka yɛlɛ terrasse sanfɛ. Et an ni avocat kuma na. Weleli kun ye mun ye? Weleli kun ye an balimamuso, an ka tɔnden Jɛnɛ Sogodogo ka minɛli min kɛra sibiri. U y'a minɛ brigade d'investigation judiciaire Bamako kura. Gendarme taara minɛ, plainte ma ye. Jɔn ye plainte don? Hali sini an m'o dɔn olu fɛ. An ye kibaruya sɔrɔ, a dalilu b'an bolo. Dɔw bɛ yen, u nana ka vidéo yira an na. Buba Fanɛ, o ni gendarme bɛ ɲɔgɔn dɔn yen BJ la. Polisi bilara, u ko k'a ka taa, ko n'u mago jɔra a la, a bɛ na. U y'o fɔ avocat ye. Araba sɔgɔma, avocat ye n wele ko polisiw ko k'u tɛ k'a sɔrɔ, k'u mago jɔra a la. N ye ci bila n k'u ka ci las'a ma. Polisiw ka baara don, sɛgɛsɛgɛli don, kɔrɔ tɛ i nɔ b'a la, i nɔ minɛra. Nka n'i bilara ni danaya ye ko ni se u mago jɔr'i la, i b'u sɔrɔ, u bɛ na. O y'a sɔrɔ olu yɛrɛ tun bɛ déplacement na. U nalen, u ko a bilalen, mɔgɔw tun b'a wele trop téléphone na k'a tɔɔrɔ bɛɛ nini ko caman, comme a ye puce changer. Donc k'u bɛ taa u labɛn ka taa BJ la. A sera so, a taar'u sɔrɔ a ɲɛ, o y'a minɛ. Tout ça, c'est pas grave. O kɛra araba. Alamisa, avocat taara. An ko procédure don, anw ye républicain ye, démocrate ye. O kɔrɔ tɛ k'i b'a kan n'an ma sigi an b'a muɲu. Dɔw bolo ko républicain ya kɔrɔ de ye ko hali ni i binn'u kan ni sariya don, k'u b'a fɔ k'a ye to a kɔ. Bamananw ko mɔgɔ min ka kegun kɛlɛ kɛtɔ kana taa dalilu di jugu ma, a bɛ se ka fɛrɛ i ma yɔrɔ min. Kɛlɛ ye fɛɛrɛ de ye, dusu.